Ziiri. Naamu. N teri denmisɛnninw aw ni su. Jɔnni an k'an ka bi ziirini daminɛ? An bɛna an ka laadala yɔrɔ dɔ an bɛn'o lakodɔn ɲɔgɔn fɛ. Yɔrɔ in ye bololabaarakɛyɔrɔ de ye. Mun dayɛlɛnna janvier kalo tile 4 san 2004. Yɔrɔ in bɛ Segu de. Yɔrɔ in tɔgɔ de ye ko Ndomo. Ndomo o ye baarakɛyɔrɔ ye mun ɲɛsinen don bɔgɔlan dilanni fɛɛrɛw ani ngala dilanni fɛɛrɛw o ma. Fana baarakɛyɔrɔ in ko k'ale bɛna fɛɛrɛ ɲini funɛnkɛni minnu n'olu ma ɲɛ sɔrɔ tubabukalan na walasa ko olu ka baarako fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Nga Domo ko k'ale tɛ dan ladegeli dɔrɔn ma dɛ, k'ale bɛ funɛnkɛni ninnu k'u bilasira fana ka ɲɛnamaya taabolo ɲumanw don u kɔrɔ, u ka se u yɛrɛ kɔrɔ, ka se ka sigi mɔgɔw cɛla. O taabolo ninnu dɔ ye sen yɛrɛla, yɛrɛdi, baara, bolodi ɲɔgɔnma, ale ni adamadenya yɛrɛ bonyali. Ndomo la yen, bɔgɔlan ale ni ngalafiniw feere yɔrɔ bɛ yen. U yankakɛ yɔrɔ o bɛ yen. A masiri yɔrɔ o fana bɛ yen. Baarakɛminɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Kɔɔri gɛrɛgɛrɛ o fini. Baara fɛɛrɛw minnu bɛ yen. Basilan, bɔgɔlan, gala ani ninnu saba ɲagaminen. Aw yɛrɛ ka nin baara nɔ ɲinɛ ba ye. Amadu ninnu cɛ ka ɲi. Aw an teri denmisɛnninw, nin t'a bɛɛ ye dɛ. A ye wuli a yɛrɛ ani papa ni mama a ka taa ɲɛ da yɔrɔ in kan. Fɛn caman bɛ yen ne bakɔrɔba ne ma mun fɔ. Ziiri. N y'a ta ka da Sibiri ani Korokara. Sibiri kun ye donso ye, donso farimanba mun dɔnlen kun don kosɛbɛ u ka sigida la. Sogo o sogo i ni Sibiri kun ɲɛ kun kɛra 4 ye, da la k'a fɔ k'e kɔni e kɛra su ye. An ka mɔgɔkɔrɔbaw dun ko mɔgɔ o mɔgɔ e kɛra sababu ye ka sogo kɔnɔman faga walima sogo denbatigi, ko e tɛ sa ka kɔ to. Ni Sibiri kun donna kungo kɔnɔ ka ban, a kun tɛ sogo foyi kun to yen. Ngɛlɛninw, mangalaniw, saw, warabaw, a t'a si to yen. Sibiri. Wula o wula, Sibiri kun bɛ segin a fɛ yen. Sogow gulonnen a kan na, dɔw gulonnen don a cɛkisɛ la, dɔw minɛlen don u kan ma, dɔw minɛlen don u tulofara ma. A bɛ dɔw fofo a kɔ. Sogo faga yɛrɛ de kun diyara Sibiri ye. Sabula a kun bɛ sogow faga a yɛrɛ mago ɲɛ ka tɛmɛ o bɛɛ la. A ka dudenw balo o kun bɛ bɔ a la fo k'a tɔ caya. Sogo faga yɛrɛ de kun nana diya Sibiri ye dɔrɔn. A kun bɛ waso n'a ye ko cɛ tɛ se ka nadegi. Cɛ na nin de nana gan fo kungo sogow u ko cɛ na n'an ma fɛɛrɛ kɛ nin donsokɛ in bɛna ban na pewu. N'a ka kala mun faga a ka juru bɛ ja o kan na. O fɔlen waraba a y'a kun suli. Sigi dan kelen ale fana ko ci dɔ de b'ale bolo. Sama ko k'ale farimanda la. Miniyan ko ko nɛnɛ de b'ale la. Bɛɛ y'i ta fɔ. Korokara nan'i kanto k'ale bɛ se ka Sibiri kɛlɛ. A y'a ɲini u fɛ ni dugu jɛra u si kana bɔ u dogoyɔrɔw la. Minnu ta ye wo kɔnɔna ye o,
minnu ta ye yiriwo ye o minnu ta ye farakɔrɔla ye o bɛɛ ka tu i ka yɔrɔ la. Dugu jɛlen sibiri donna kungo la. Cɛbakɔrɔ a ye tu gosili daminɛ, a ye faraw kɔrɔtali daminɛ, a ye yiriw filɛli daminɛ, a ye sanfɛla filɛliw daminɛ. Sibiri ye buguri da, a ye koloninw fili. O bɛɛ n'a ta kamankan ma bɔ, ninakilikan ma mɛn, ayiwa senɔ yɛrɛ fana ma ye. Nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye sibiri ka segin ka taa so a bololankolon. Kuma mun na sa a jigi tigɛlen a bɛna segin ka taa so, sibiri de filɛ nin ye ka na dɔnkilidaninkan mɛn. Ngɔninkan b'o kɔrɔ. Dɔnkilidakan a y'i kulomada k'i gɛrɛ dɔɔnin dɔɔnin tu la. A ye korokara ye a bɛ ka dɔnkili da. A ko payi e bɛ kɛ sababu ye ka ne ka denw kolo la ɲɛnajɛ. N'a ye fɔlɔ a ye korokara minɛ, a y'o bila kun, a taara n'a ye so. A se so ani dudenw k'a ɲininka, o kuma la o sogo ma sɔrɔ bi ya? A ko n ye fɛn sɔrɔ bi mun o ka ɲi, o ka fisa ni sogo ye. A ko n nana ni korokara ye, a bɛ ngɔni fɔ wa a bɛ dɔnkili da. O yɔrɔ bɛɛ a y'a bɔ bɔrɔ kɔnɔ, a y'a bila du camancɛ la, du bɛɛ nan'i sigi. Korokara ye ngɔni fɔ wa a ye dɔnkili da fana. Bɛɛ nisɔndiyara. Tɛgɛrɛ fɔra sibiri kun, sibiri nisɔndiyara. Sibiri ko nin ko in bɛna k'ale ma sababu ye n'ale ye nin fɔ faama ye. Lala faama na jɔyɔrɔba d'ale ma hali bi, a tɔgɔ na yɔrɔ janw sɔrɔ. Sibiri senfa a sera faama fɛ yen, dugu masakɛ. A ko masakɛ, ne ye korokara dɔ sɔrɔ, a bɛ dɔnkili da wa a bɛ ngɔni fɔ. Faama ko ayiwa sibiri jija dɛ, n'a kɛra tiɲɛ ye saraba b'i ye, nka n'a kɛra nkalon ye n b'i faa dɛ, i sɔnna kɔni? Sibiri ko k'ale kɔni sɔnna o. Sibiri dalen don a ka baara la. O yɔrɔ bɛɛ masakɛ ye yamaruya di a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Jama faralen ɲɔgɔn kan k'a bila sigilanin sanfɛ. Sibiri ko korokara ma, dɔnkili da. Korokara ma kuma. A ko tɛmɛ i ka dɔnkili da masakɛ ɲɛna, jama ɲɛ b'i la. Korokara ma sɛgɛ fili sibiri la. Sibiri y'i pɛrɛ a kunna ko saba. Korokara ma dɔ wɛrɛ kɛ, a sengalani n'a bolokalani minnu tun bɛ kɛnɛma a n'a kangalani, a y'a bɛɛ sama ka don coyi a ka fara kɔnɔ. O yɔrɔ bɛɛ la ayiwa faama dimina. A ko a ye yamaruya di, a ye nin minɛ ka gulon sisan. O yɔrɔ bɛɛ la yiri turula ka juru gulon a la. U ye sibiri minɛ ka sibiri gulon. Sibiri bɛ k'i sen seriseri, sibiri bɛ nimakaran na. Sibiri ni b'a fɔ k'a bɛ bin yɔrɔ min na, korokara y'i senni bɔ ka a ka ngɔninin kɔri dɔrɔn ka dɔnkilidanin kanni bɔ ten. Ayiwa k'o kɛ ka sibiri ni bilasira. Awa n teri denmisɛnninw, aw yɛrɛ ye nin ziirin mɛn dɛ. Misaliya caman bɛ ziiri in na. A dɔ ye jumɛn ye? Yɛrɛ yira man ɲi. Waso man ɲi. Ka waso ne de bɛ se nin na, ne de bɛ se nin na, k'i disi gosi. A dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Nin juguya man ɲi. A kɛra bagan ye o, a kɛra yiri ye o, a kɛra adamaden ɲɔgɔn ye o, nin juguya fansi man ɲi.
mɔgɔ ka fagali kɛ fɛn na i mago bɛ jɔ fɛn mun na mɛ fo ka tɛmɛ i mago ɲɛ kan o man ɲi. A dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye? Nataba kojuguya man ɲi dɛ. I tɛ fa o man ɲi dɛ. Mun b'i bolo mun dir'i ma o y'i garisɛgɛ ye. I bɛ Ala fo la k'a barikada. I k'a dɔn adamaden i mɛnna kojugu la cogo o cogo don dɔ la i malo b'a la i bɛ nimisa. Awa an b'a fɔ ko aw kan bɛ ziiri wɛrɛ.